Bien Juin kalo tile 10 ani 7 san 2021 sɛgɛnbali ɲinanbalo ye aw de aw minnu ma filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Malikunafoni.net ale jabaranin kan nin ye o waatu seli a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye sa an bɛ taa Tɔnbɔkutukaw olu ka dugu o kɔnɔna la u ka denmisɛn maa 276 ani 6 de bɛ yen nɔ minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san fu ka taa se san 5 bɔɲɔngo o ma olu le kɔni ye u ka senfagabana boloci furaw ni ka olu sɔrɔ 100 o 100 a bɛ t'i jɔ denmisɛn 100 o 100 a bɛ t'i jɔ 99 ni murumuru 19 o de la ni kunnafoni in kɔni dira Juin kalo tile 15 tɛmɛnen u ka kɛnɛya tigilamaw olu fɛ u ka laɲini ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ senfagabana bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ u ka dugu o kɔnɔna la. Ansongokaw fe no u ka misikulu 2 min ni u ka duguladenw ta ye misi ninnu ye o yɛrɛ kɛra dugu min na sa o de ye Erba ale ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 15 ani bura yɛrɛ a bɛ bura yɛrɛ o sigida la misi ninnu yɛrɛ kɔni sa u jasura maa manafɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ a kɛra Juin kalo tile 14 tɛmɛnen dugulamaw ka fɔlɔ sa ko jani k'u bɛ taa ni nin bagan ninnu ye u kɔni ye duguladenw ni ka olu kɔni bagabaga fɔlɔ de ka sɔrɔ ka taa ni bagan kofɔlen olu ye ka hakili jigin k'a fɔ ko u ka ONG cakɛla dɔw fana bɛ ni o y'u ka kɛnɛya tigilamaw ye olu kɔni fana maa 8 bɔɲɔngo fana o jasura maa manafɛntigiw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na hali sisan ɲɛ kɔni ma se ka da olu fana kan. Dinaguru sigi a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ dinagurukaw olu bolo dinaguru yɛrɛ ale bɛ koro o lamini na a yirala k'a fɔ a bɛ kalo 1 bɔɲɔngo bɔ bi dinaguru ale bɛ maa manafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu ka bolo kan u kɔni y'a ɲini jamana marabagaw fɛ sa n'o ye duguladenw ye u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa u ka jamana a bɛ se ka bɔ ni maa manafɛntigi lakodɔnbali ninnu ka bolo kan. Nigériens ka wolomasiri taba kele o kɔni fagara Juin kalo tile 15 tɛmɛnen na a kɛra Mali ale ni dugu saba dancɛdu olu ni ɲɔgɔn cɛ la sa wolomasiri taba saba olu fana kɔni jogona min ni o ye Nigériens ta kelen b'o la ka taa se Français ni o ye nazaraw olu ka wolomasiri taba 2 fana o jogina n'o ye force barkani ma olu ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔrivarikaw ka jamana o kɔnɔna la bi alamusa dɔ in na sa Laurent Gbagbo ni ale kɔrivarikaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale kɔni makɔnɔnen do kɔrivarikaw ka jamana o kɔnɔna la san 10 kɔfɛ min ni a tun bɔra u ka jamana o kɔnɔna la a kɔni donna a ka pankurun kɔnɔna la sa Bruxelleskaw ka jamana o kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 11 tɛmɛnen ni sanga 47 o ye. Ni wagati na Fransikaw ka dugu o kɔnɔna la kabini kunu Juin kalo tile 17 san 2021 nuna datuguli kɔni wajibɛlen tɛ maa kan u ka dugu o kɔnɔna la fo n'a sɔrɔ ni a ko kɛra wajibiyala ko ye donna nataw la sa couvre-feu o kɔni fana bɛna bɔ u kan kari nata in na ni kuma in fɔra u ka ministre ɲɛmaa fɛ sa ni o ye Jean Castex ye a y'a fɔ araba tɛmɛnen na. Ayiwa Mali kunnafoni jabaran najabaw jana an bɛ kunnafoni datugu sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka dɔnkilidala belebele min ni an dabama ka wele sera ale ma tɛnɛn tɛmɛnen na n'o ye Fatumata Tata Bambo Kuyate a ka janajaw olu kɔni bɛɛ kɛra bi sɔgɔmada na nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati a kɛra jelibukaw olu fɛ yen nɔ a furucɛ yɛrɛ o ka so o kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya an ka banbagatɔw bɛɛ u y'an kɔn kiti min na Ala ka nɔgɔya u n'an bɛ taa jamiya an b'a ɲini masa Aramani fɛ Ala k'o nɔgɔya an n'an baden silamɛ su bɛɛ lajɛlen Ala ka anw yɛrɛ ɲa k'an ta dɔnni ma kɔnɔ aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.